ala ka dandan fɛn naani bɛ yen n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ fila kɔ don ɲɔgɔn ma u kana ɲɔgɔn kan fɔ fiyewu n bɛna dalilu d'i ma kuranɛ kɔnɔ a y'a kɛ ala kama a ka dalilu in partage cɛ minnu muso bi kanu na kɛnɛ ma nin kɛ i muso n'a kamelen na bilahi lahara bi jɔ u ti ɲɔgɔn kan fɔ bilen fiyewu n terikɛ nin kɔrɔbɔ i bi fɛ ka mɔgɔ fila kɔ don ɲɔgɔn ma balawu ka wuli u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya ka wuli u ni ɲɔgɔn cɛ u kana ɲɔgɔn kan fɔ kuranɛ aya dɔ bɛ yen inna balawnahum kama balawna ashabal jannati n terikɛ ala ka dandanfɛn naani bɛ yen i b'olu si ɲini i bɛ jakuma si ɲini i bɛ ɲinɛ si ɲini jakuma ni ɲinɛ ti bɛn abada i bɛ wulu si ɲini i bɛ fulɔ si ɲini wulu ni fulɔ olu ti bɛn abada n terikɛ i bɛ papiye jɛman de ta i b'a kabatimu ci papiye jɛman sanfɛ i bɛ cɛ tɔgɔ ani muso tɔgɔ i bɛ fɛ ka maa fila minnu kɔ don ɲɔgɔn ma i b'o maa fila tɔgɔ sɛbɛn papiye jɛman in kabatimu kɔnɔ k'a kɔ don ɲɔgɔn ma i bɛ marifamugu fitinin ta i b'a k'a sanfɛ i bɛ sɔrɔ ka nin dandanfɛn naani i b'olu si ta i b'a bila sanfɛ i bɛ papiye jɛman in kurukuru n'i y'a kurukuru i bɛ alimɛti walima birike ta i bɛ tasuma bila a la mɛ a bɛ kɛ walawalajɛ de sanfɛ n bɛ segin a kan n'i bɛna nin baara in kɛ a sɛbɛnnen kɔ papiye jɛman sanfɛ i bɛ taa kungo kɔnɔ walawalajɛ sanfɛ yɔrɔ min bɛ yen ni bin ti falen i bɛ taa a kurukuru k'a da o walawalajɛ kan i bɛ tasuma bila a la n'a ko baw yɔrɔ min na walahi o maa fila b'i kɔ don ɲɔgɔn ma c'est-à-dire o maa fila olu ti ɲɔgɔn kan fɔ bilen lahara bi jɔ u ti kɛ ɲɔgɔn fɛ n ye nin d'aw ma ala kama i jija i ka nin partage cɛ minnu bɛ yen n'u muso bɛ ka muruti ka kamalen tigɛ ka walicɛw kanu a ye nin k'aw musow ni walicɛw la n'i b'a kamalen dɔn a k'a la bilahi u ti bɛn bilen maa o maa ye nin kɔrɔbɔ n'i ye nin kɛ diɲɛ maa o maa la bilahi ala b'i sɔn o maa fila b'i kɔ don ɲɔgɔn ma mɛ munna ma kawatimu in ɲɛfɔ mɔgɔw ye munna ma ala tɔgɔ in expliquer mɔgɔw ye n terikɛ konate lamɛn anw ti kuma kun fɛ ni ne bi fɛn o fɛn fɔ n bɛ n sigi ka miiri k'a kɛcogo ɲuman fɔ a bɛ se ka kɛ ni ne ye nin kɛcogo bɛɛ bila réseau sanfɛ dɔ b'a ta a tigi bɛ tiɲɛni kɛ n'a ye dɔ yɛrɛ bɛ se k'a ta a bɛ ne ni dɔ bila ɲɔgɔn na n'a ye a bɛ se ka ne ni dɔ kɔ don ɲɔgɔn ma n'a ye o de la maa min mako bɛ kawatimu na n'i y'an wele an b'an ka condition f'i ye ka tila k'i ɲininka kosɛbɛ ka ɲininkali busamisɛnnin sɛmɛ i la n'a y'a sɔrɔ i tɛna tiɲɛni kɛ n'a ye an bɛ sɔrɔ ka kawatimu in d'i ma ala ka faamuko ɲuman d'an bɛɛ ma ni ye ala tɔgɔ wilibaliw di nin kɔfɛ maa min mako bɛ iza wakati nafolo baara la i b'i jija i bɛ weleli kɛ an ka telefɔni nimero la plus 223 72 24 02 98 n'i ye weleli k'o la i ni konate bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ iza wakati nafolo baara ale ye baara ye dalilu jɛman de don kuranɛ kɔnɔ cɛ o cɛ bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ muso o muso bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ e kɔrɔ boli ka dɛsɛ ka tilebi boli ka dɛsɛ na iza wakati baara kɛ garisɛgɛ b'i dayɛlɛ sababu bɛ na ala bɛ sɔn i bɛ nafolo sɔrɔ kana siga na dɛ nin tɛ baara gansan ye baara nɔgɔlen tɛ sitanɛ baara tɛ boli baara tɛ ala tɔgɔ jɛlen don kuranɛ jɛlen don n'i y'a kɛ a bɛ kɛ kafiriya baara tɛ dɛ conséquence foyi t'a la a saraka ye sɛ jɛma den 3 ye baara in yɛrɛ bɛ kɛ 30,000 mɛ i bɛ 15,000 sara fɔlɔ n'i ka sɛ sɔngɔ an bɛ baara kɛ e y'a faamuya maa min intéressé don weleli kɛ numéro la plus 223 72 24 02 98 o ye konate ka numéro de ye n'i ye weleli kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ou bien